An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ janvier kalo don bi o tile 25 ye ka bɛn 2023 ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye bi o tile 3 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1444 saro dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔ la jadewala tigilama wulilen bɛ yɔrɔ caman na bi u b'a la ka jagaw fara ɲɔgɔn kan ni ka taa n'u ye Sanamadugu Bamanan ni Sanamadu Marakala kɔfɛ Tongolonbakaw fɛ yen k'u ye wulikajɔ kɛ ka t'u ka jagako nɔfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la. Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na N9 mankan min y'a sɔrɔ n'o tɛmɛna u kɔfɛ a yirala k'a fɔ dodolakaw ka n'olu bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnen u ka daga la n'o ye B3 ye musolaka dɔw bɛ ka yira k'a fɔ ko baara in bɛ ka dankari olu ka kɛtaw la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ ministre bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na mara cɛman bɔli ma ale wulila ka taa ɲɛda yɔrɔ dɔw ka kalata baaraw labɛn bɛ cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na Lasɔn Mabɔlɔ ka n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ Masina marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen na Tongolonkurakaw fɛ yen Tongolonkura ale ni Sabula cɛ mugujugu min n'i y'a sɔrɔ an bɔra ni ka kunnafoni di aw ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jadewala tigilama olu nana kabini karido ka na marifa ci dɔw ta ka ɲɛsin Tongolonkurakaw ma u ka foro kɔnɔ na dudulakaw y'u jaabi o kɔfɛ u y'u kɔtɔrɔma u ye taali min k'o la kunnafoni na ko mugujugu dɔ taara ye Tongolonkura ani Sabula ni ɲɔgɔn cɛ dɛrɛn dɔ bɛ kɛra n'i y'a sɔrɔ bɛlɛbilenni a yirala k'a fɔ ko mugujugu in kɔni kabini a yira dudulakaw kɔni ni tamaserew kɛra maaw bɛ k'a fɛngɛ u ka fɔ la k'u ye wele kɔni bila ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma k'a daminɛ karido la ka se nin waati kofɔli ma ko lakanabaaw kɔni nan dɛ fɔlɔ u bɛ fɛn min fɔ hali bi olu sirannen bɛ mugujugu in ɲɛ ni fɛɛrɛ ma kɛ a ka na kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin o ma k'o sababu kɛ n'aw hakili b'a la cɛ kelen ale ka du kɔnɔna na maa 7 mɔɲɔngolo bɛɛ lajɛlen kasarala u ni na k'a sababu kɛ mugujugu dɔ ye n'a fɔra ko nin ɲɔgɔnna donna k'o tanden nɔfɛ a kɛlen bɛ ka maa caman kamana gan kosɛbɛ ka sanga ni sigidalamaw ka fɔ la u k'u bɛ wele bila ka ɲɛsin jamana maa ɲɛmaw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ nin mugujugu in bɛ se ka taa bɔ yen cogo min na ka tila ka lakurakuraliw kɛ n'i y'a sɔrɔ maa minnu bɛ nin waleya n'u ta ka ɲɛsin u ma ka se ka dankari u ka kɛtaw la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi Ala ka basigi n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi bi in na jagako kɔni o bɛ yɔrɔ caman na bi waati min na an bɛ k'a fɔ ko an ka jamana bɛ ka taa basigi minɛn kɔnɔ waati min na n'an bɛɛ lajɛlen de bɛ k'a fɔ ko minɛnw caman b'an bolo bi ko jadewala tigilamaw ko u ti na dɛ ko anw yɛrɛ de bɛ ka t'u nɔfɛ waati kelen kɔnɔna na u bɛ ka jaga ben maa caman ka yɔrɔ caman na dugu caman kɔnɔna na o jagaw bɛ ka na wa a bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na a bɛ ta ka taa d'u ma ten Sanamadugu marabolo kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen na sigidalamaw ka fɔ la ko kunnafoni kun carila jadewala tigilamaw u ka jaga farala ɲɔgɔn kan Sanamadugu Bamanan ni Sanamadugu Marakala wa k'u ye kunnafoniw cari fo ka ɲɛsin an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanabaaw ma k'a fɔ ko jaga kɔni o ka fɔ na dɛ maa dɔw y'u dama suyɛ k'a kumaw fɔ jaga ninnu yɛrɛ ta waatiw ka tila k'a kumaw fɔ ko i ka dɔn jaga ninnu u ma se ka sɔrɔ cogo si kelen na u y'a fɔ cogo min Sanamadugu Bamanan ni Sanamadugu Marakala kɛrɛnkɛrɛnnenya na jadewala tigilamaw u nan'u ka jagaw nɔfɛ ka taa u k'u bɛ fɛn min fɔ nin yɔrɔ in jate ka minɛ maa caman donna bɛnkan kɔnɔ olu yɔrɔ la ka sɔrɔ kɛ dɛsɛ de ye bɛɛ fɛ ko baaraw bɛ sen na olu waati kelen kɔnɔna na olu bɛ tila ka wele bila a bɛ fɔ cogo min na a bɛ kɛ kuma ye o kɔfɛ jaga ninnu bɛna taa u fɛ ka taa n'a ye u bɛ wele min bila hali bi fɛɛrɛ ka kɛ joona gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ kɛ kɔngɔko in furabugu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen olu datugulen bɛ olu bɛ ka calculer don o don sumako la jamana lakamanaw ka wulikajɔ kɛ ka dɔ fara kɛtaw kan sango nin n'a ɲɔgɔnnaw ka se k'u kunbɛn u bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana ta ye jaga k'a bɛ ka bɔ yɔrɔ caman na bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra yen Tongolomakaw fɛ yen kunnafoniw na ko kununko olu fana ka jaga faralen bɛ ɲɔgɔn kan kunnafoniw y'an sɔrɔ ko jadewala tigilamaw bɛna n'an nɔfɛ min ye mɔgɔbɛlakaw ta ye Masina marabolo kɔnɔ Gawusu n'a ka cɛdenw bɔra ka t'o bali k'o ta ka na n'o ye k'a fɔ k'olu de ko k'u bɛ faso fɛ n'olu ye dodolakaw ye foyi ma d'olu ma ka tila k'olu ta ka taa n'a ye k'o tigɛ k'u balonen to ye wa bi fo an ka jɛ hali bi an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka hakilila kelen ta n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la an mago bɛ fɛn in na cogo min na n'i y'a sɔrɔ n'o ye gɛlɛya in bannen ye gɛlɛya bɛ don an na kosɛbɛ o de kama an deli ka nin fɔ u ka sigikafɔ kɛnɛyalen dɔ sigi sen kan sigikafɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ kɛ maa minnu bɛ yen ni kuma kɛra olu fɛ n'olu bɛ sɔn ka marifa bila olu tɔgɔ la sigikafɔ ka sigi sen kan dugulama minnu bɛ yen nin ko in senfɛ n'u ye dugu dɔw u kamana gannen u dɛsɛlen u ta fan bannen n'u ye wele kɛ u tɛ yeli kɛ ko la
olu siramatɔ ye bɛnga ta yɔrɔ dɔw la o caman be n'u taara sigafɛnw ɲini bi olu yɔrɔ kɔnɔna na maa caman be ka dɔn olu dɛsɛra de ka taa la dɔw be olu be segi n'o kɛra kɛlɛ in a bɛ ban n'o tɛ an ye fɛn min fɔ a ye gɛlɛya b'an ka jamana ka su ni tile k'i to kɛrɛnkɛrɛnna duguba caman kɔnɔ na gɛlɛya ti bɔ a kalama yɔrɔ caman be bi olu ka yɔrɔ foyi t'u sago la jamana sariya ti bolo ka n'an ma wulikɛjɔ kɛ maa caman be su ni tile olu be kule k'a fɔ olu kɔni ɲɛ bi fɛn min na o tɛ basigi ko fɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye dobugukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kunnafoniw tun carila k'a fɔ bosokɛ min be yen n'i y'a sɔnna ale minɛna jariwala tigilamaw fɛ kunnafoniw na k'a yira k'a fɔ ko dugu ɲɛmɔgɔw k'olu ni jariwala tigilamaw de hakililaw ye kelen ye k'o de kama ko nin baara in bi kɛ bosokɛ k'a yira k'a fɔ sariya min be yen ni jariwala tigilamaw kan k'o sariya tigɛ k'o de kama u ye jariwala tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnna k'olu bila olu yɛrɛ ka faamuyali la k'a dɔn olu ka se ka na bosokɛ in minɛ ka taa n'a ye kunungo dobugu kɛrɛnkɛrɛnnen ale dugutigiw u ye ci bila ma ka ɲɛfɔli kan ye k'a yira k'a fɔ kuma min b'a la ka fɔ bi ka ɲɛ soluba ko galofin kiriri olu bɛ fɛn min fɔ dugu kɔnɔna na ofisi ka dugukolo sariyaw ofisi de b'o ma taama bosokɛ foro min dira ma ofisi fɛ foro in musaka n'o y'a jisɔngɔ ye ofisi ka hakɛw k'olu de kun ma se ka sara ofisi ye foro minɛ k'a di maa wɛrɛ ma o tigi tilala ka foro in feere bosokɛ nin ma min danbɔ n'o ye bɛlɛkɛ ye ka foro in ka sila ka feere o ma o kɛra mun kɛ ko bosokɛ nana i biɲɛ dɔ bɔgɔ la k'a fɔ ko foro in kɔni k'a ti siɲɛ foro b'a bɛlɛkɛ bolo ko ɲinɛsan kɔnɔ dozolakaw nana waati min na a nana dozolakaw fan fɛ n'o ye bosokɛ ye u ka sɔrɔ ka taa o la ka taa malo in kɔni gosili ye ka taa malo in ka taa a tilan k'a yira k'a fɔ bosokɛ k'a ka foro bi d'a ma k'o baara min kɛra k'o kɔfɛ ko bɛlɛkɛ yɛrɛ taara kungo kɔnɔ na bɛlɛkɛ a na kɛ a kɛlen k'a fɔ jariwala tigilama k'olu ka na ale ka hakɛ kɔni ka se ka n'o ɲini ka d'a ma ko bosokɛ kɔni k'a nana minɛ k'a fɔ k'olu de kɔni nɔ don dugutigi y'a yɛrɛ k'a fɔ ale ta kalama ale nɔ tɛ wa a bɛ fɛn min fɔ ale bi bɛɛ lajɛlen ka jagi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jariwala tigilamaw ti dogo la olu ka maraw kɔnɔ na nga k'a fɔ k'u ni maa de bi jɛla u ni maa tɛ jɛla u bɛ fɛn min fɔ ale bi jamana kɔnɔ na ka wele bila bɛɛ ma hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ gɛlɛya caman bɛ bi olu kɔni kelen bɛ muru kɔnna ɲɛ a bɛɛ lajɛlen ta to bɛ tigɛli kɛ u la k'a sɔrɔ u nɔ tɛ ko la an bɛ dugawu kɛ jamana in ala k'a kolosuma n'an bɔra yen mara minisiri ale tun bɛ munumunu zalo la kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa ɲɛ da kalata labɛn a bɛ cogo di bi a taalen kɛnɛ ka mara minisiri kolonɛl Abdoulaye Mayiga ye kuma min fɔ ye o filɛ. nana bi kana n'o chargelen bɛ an ka cɛkalata ko la ni an ka baara fɔlɔ ne kelen ma na ni gouvernement représentant caman nana yɛrɛ bɛ so min kɔnɔna la u ka baarakɛyɔrɔ a kɛra occasion ye président de mun bɛ yan o fana ye u ka baarakɛyɔrɔ yira n na vraiment nisɔndiya don kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ wagati kunkurun na u ka se ka nin baara in bɛɛ kɛ wa musaka ma bɔ mɔgɔ si kun a musaka bɔra jamana yɛrɛ de kun vraiment nisɔndiya don mun fana fɔ n'i mana yɛrɛ jateminɛ maliyɛn minnu b'a kalata fanfɛla la vraiment an bɛ se ka mɔgɔ cɛsirilenw don kosɛbɛ mɔgɔ minnu don u bɛ kalata baara ɲɛdɔn donc vraiment an dalen b'a la k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye baara mun confier an na kalata fanfɛ ni ala sɔnna ma a bɛ sira sɔrɔ kalata bɛ kɛ o wajibi parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ mirina fila t'a la mirina kelen b'a la jamana ka sigi ka na ordre constitutionnel la maintenant a bɛ kɛ wagati min na wagati dɔw fɔra ni yɛlɛma kan ka don o wagati nin na ni ala sɔnna ma o fana la an bɛ bɔ k'a fɔ bon vraiment nin kama wagati kɔrɔ bɛ kɛ nin mais pour le moment ma se ma fɔlɔ n'o kuma sera an bɛ s'aw ma mission dɔ de tun b'an bolo ka EJ sigilen na jɛkulu dɔw b'a kɔnɔ bɛɛ kan ka mɔgɔw di n y'a jateminɛ présidence kan ka dɔ di CNT olu dɔ di primature mɔgɔw fana dɔ di parti politique olu fana kan ka dɔ di ani société civile kan ka dɔ di ani parti politique an kumara donc finalement sera ka cogoya mun sɔrɔ a la o de ye kalata yɛrɛ an y'o baara bɛɛ confier huissier de justice la vraiment pour que baara ka kɛ jɛnɛya kan baara ka kɛ tiɲɛ kan bon bi min na ni EJ jateminɛ parti politique ka représentant b'a la société civile fana ta b'a la donc an bɛ se k'o de jateminɛ. ni tu ye mara minisiri kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ min da ka d'an ka jamana na yarabi ala k'a bila u sira kan n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo kana kɛrɛnkɛrɛnnen na B3 musolaka olu fara ɲɔgɔn kan kunun k'a yira k'a fɔ mankan min n'i y'a sɔrɔ o kɛra NF-kaw fɛ yen n'o de kɛra sababu ye ka se k'i ka dɔn k'a fɔ dozolakaw bɛɛ lajɛlen kana fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnen na B3 la o kɛlen k'olu ka kungow tilataw ko gɛlɛya donnen b'a la bi ani gɛlɛya min bɛ bi na u da sera ma Siri Kulubali u y'a fɔ ka kuma bara la u ye kuma min fɔ o filɛ. ne tɔgɔ ye Tata ne bi B3 la bi mais ne ye Sɔmadugu ka di. ko dozo wulilen ka bɔ yen nɔ ko a ye gɛlɛya dɔ lase aw ma o ye gɛlɛya jumɛn. o ye gɛlɛya min ye anw bɛ nɔgɔforo la malo ma se ka baara anw fɛ yan anw taara an ka nafolo bila kungo la bi nafolo bɛ kungo kɔnɔ donso wulila hali bi terroriste mobili 2 u jɔlen filɛ nin di la yan an t'a dun u bɛ taa fan o fan fɛ an kɔni an bɛ kungo la an kamana gannen don a bɛ ci kan in se Hasimu ma an kɔni an degulenba dɔ bi donso wulilen a ma maa si lafiya baloko ye baara ye kɔlandu sigilen don balo de kan ni Hasimu bɛ se k'an dɛmɛ ni min ye se foyi t'anw ɲɛ bi ni ala ni ala kira tɛ malo jenina an bɛ kungo taali min na dɔw bɛ taa geni sege na dɔw bɛ taa ganda na dɔw bɛ taa jaba baara la bɛɛ siranna n'i taara foro la bɛɛ siralen ma ni kala karila bɛɛ bɛ kɔyɛlɛ. ne tɔgɔ Ruti Kulubali ka bɔ B3 Bedine Kura donso de tun kɛmɛ kogo ye i b'a fɔ ko karanga kogo bɛ cogo min
donso de tun ma kogo ite an ni termisu cɛ olu kun taa ma sigi kungo da la an bɛ dugu kɔnɔ yan fan fɛ an bɛ taa an ka baaraw kɛ an sago ma mais donso jiginnen ka na so ka bɔ o yɔrɔ la tiɲɛ ka di ala ye an kamana gana hali an bɛ taa gɛnisen minnu kɛ an ka foro sanfɛla la ka na k'a kɛ an balo ye an bɛ siran ka taa yen nɔ tuguni ni donso bɔra dɔrɔn u b'u wele ko donso bɔra ka taa nin sira in fɛ jadisi dɛmɛbaw olu ka baara de y'o ye n bɛ mun fɔ Asimi ye ne yɛrɛ ye sɔrɔsi somɔgɔ de ye k'a sɔrɔ donso ko ma daminɛ fɔlɔ k'u mun da sɔrɔsiw kan ala de b'a dɔn u b'a fɔ Mali sɔrɔsiw tɛ foyi la n'a fɔra ko pɔsu min atayela dɔrɔn u b'a sɔrɔ u sigila ka taa tɔgɔ sɔrɔsiw lakari mais sisan donso y'a daminɛ tuguni u yɛlɛmana donso de kan sisan donso si tɛ yan pétrole pɔsu na yan mun taara ka taa wajibi da dugu kan ni wari sara o tɛ yen ne ye chrétien den de ye ne fa ye chrétien ne ba ye chrétien wa ne yɛrɛ chrétien nkalontigɛ n t'a fɛ donso si tɛ yen mun taara ka taa foro jeni wali ka taa ɲɔ jeni o tɛ yen an b'a ɲini Asimi fɛ a k'an dɛmɛ donso wulila ka na an yɛrɛ kun hakili la ko sisan b'a sɔrɔ sɔrɔsikan nana sigi an kungo da cɛ an ma sɔrɔsikan ye fɔlɔ tiɲɛ na an kamana gana maa caman b'a yira k'a fɔ ko donso bɛ ka gɛlɛya se olu ma u ka sigida kɔnɔna na e bɛ se ka mun fɔ o ko la tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini n'o tɛ an yɛrɛ ka dugu yɛrɛ du ye B3 ye maa si tɛ se ka sigi B3 dugu kɔnɔ yan fɛn fɛn bɛ ka to ka makutu jugu kɛ a bɛɛ terroristes ka mɔgɔ ye kabini donsow jiginna so yan dɔw jɛn'u ka foro kɔ k'u tɛ taa fiyewu fɛn min bɛ yen bɛɛ b'a dɔn tasuma tabali de bɛ yen koyi ni Asimi ka cɛ dɔw ni donsow tɛ maa si tɛ se k'o tasuma ta ne tɔgɔ ye Worokiya n jamu ye Kumare n bɔra n dila de jadisiw ye den gɛn ka bɔ n dila ka se B3 la yan ni fini ma bɔ dɛ n denw ka kɔɲɔminɛnw n buramuso ta denmuso 2 buramuso 1 a sanu n'a wari foyi ma yala u y'o cɛw taara n'o ye i b'a fɔ Mali faamaw ye u ka wuli k'u jɔ donsow kuma ni kɛnɛ kɛ donsow sigira a fɛ tiɲɛ na a diyara n ye a bɛnna a ma nka bi donsow wulila a kɛra ma gɛlɛya ye hali bi jadisi mɔbili 2 jɔlen filɛ an ka dugu la faamaw wulila nka anw ma fɛn ye ba dɛ hali b'u ka wuli k'u cɛsiri ɲɛna ma fɛn ye ba dɛ sɔrɔsi tɛ ka bɔ donso tɛ ka bɔ mana an bɛna ji kɛ so kɔnɔ wa maa bɛ balo k'i to so kɔnɔ wa balo t'an bolo balo jɛnina nɔgɔ baara tɛ ka kɛ jadisiw b'a la ka tiɲɛni kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ da tɛ se o ma kuma tɛ fɔ o la nka donso kɔni donso tɛ ka ye ɲɛna n'an m'a kɔ filɛ baara ma ɲɛ dɛ baara ma kɛ ba dɛ u ka wuli ɲɛna baara ma kɛ ba dɛ ni tun ye kɛrɛnkɛrɛnna musolaka dɔ faralen ɲɔgɔn kan B3 donsolaka olu ka hukumu kɔnɔna na Siri Kulubali kumaru ka kuma bara la ma kolomayɔrɔ cɛ dɔwɛrɛ bi k'a ɲini hali bi an ka jamana kɔnɔna na ala ka jamana ye ala k'a basigi a tɛ taa n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tiɲɛ don an bɛɛ ko an ka jamana marabaw nga anw yɛrɛ ka belebeleba k'o sigi sen kan o sira kelen de bɛ tila ka minɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ olu de ka sira minɛ ni ka se k'o sira don maradenw kɔrɔ a caman bɛ yen a kana kɛ k'an sigilen to Bamakɔ k'a bɛɛ fɔ an ka jateminɛ bi discours caman bɛ bi tɛgɛrɛba caman bɛ bi an da bolo la k'a sɔrɔ bi yɔrɔ ninnu ni y'u lajɛ bi a caman bɛ bi yɛrɛ de ka jugu ka tɛmɛ kunun kan an bɛ deli ka nin fɔ a ye u ka sigi fɔ sigi sen kan jamana sariya ka to a nɔ na jamana danbe ani jamana ka tabiya tɛ bila foyi ye ka tila ka sigi k'o kan sanko maa caman bɛ yen olu bɛɛ ka dɔn k'a fɔ a ko la olu bɛ se ka segin u kɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'o hakili ani k'o sabati n'an bɔra ye Bogo yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ale mara la yɔrɔ min bɛ wele ko Dibugu kunun ko Dibugu sama k'o ye ka dɔn k'a fɔ olu ka misiw kɔni k'o cɛ kunun n'o ye jaliwala tigilamaw ye kɛrɛnkɛrɛnna ka taa ni misi dɔw ye a yɛrɛla k'a fɔ misi ninnu kɔni k'u ka ca ka se k'u minɛ o yɔrɔnin bɛɛ la ka tila ka taa n'o ye ka tila ka taa yɔrɔ dɔw bɛ yen tuguni Dibugu sama ka yɔrɔ ka tila ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka t'olu jeni u yɛrɛ ka fɔ la bi hali bi olu bɛ nin fɛn in bɛ k'u la u bɛ wele bila ka dɛsɛ ta tigɛ bɔ si tigɛ bɔ ni wulikɛjɔ ma kɛ k'a ko jateminɛ k'a kɔni k'a gɛlɛya ka bɛ ka dili don ka taa fɛ an bɛ dugawu kɛ ala kan ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra ye janvier kalo tile 20 kama parti yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya commune 4 kɔnɔna na olu ye ka dɔn k'a fɔ jolidi baara dɔ k'olu sigi sen kan a ko ɲɛma Awa Tarawele don ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ an ye jeliden labɛn yɛlɛma musow bɛ jeliden labɛn i komi san o san an b'a labɛn cogoya min na o hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye an ka se ka an ka finitigilakaw dɛmɛ parce que olu de bɛ u ka denbaya to u kɔ ka jɛ u ka denbaya kɔ ka taga an lakanali kama n'an bolofɛnw lakanali kama donc a ka kan bidonya in na n'u y'u ka fɛti ye an fana ka tasibila kɛ ka taa u fan fɛ donc an hakilina ye jelidi de ye an b'a fɛ san o san a ka kɛ an activité habituelle ye an ka se ka jeli di u ma o ye an musow se ye walasa ka u lakana an kɔni hakilina ye min ye an ye min estimé bi o ye poche 150 ye an ka ŋaniya don jeli filɛ nin mɔgɔ mɔgɔ n'i ye jeli di mɔgɔ si tɛ se k'i sara ni ala yɛrɛ tɛ i ye ni de kisi n'i ye poche 1 di i ye ni 3 de kisi donc o de ye an ka laɲini ye sɔgɔmada in na ni tun ye Awa Tarawele kan ye
maa minnu be n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ y'u joli di ko in sen fɛ an k'o dɔw lamɛn. Ne Jɛnɛba Jakite ne kɔni ne nana n san di bi sɔgɔmada in na an ka faamaw ka bi fête de l'armée nationale kama k'o kɛ tasibila ye ka se an ka soldat tɔn bɛ an ka faama minnu bɛ yen nɔ vraiment n'u bɛ bana kɛlɛkɛyɔrɔw la ni jeli dɛsɛw b'u la an kɔni an nana an ka jeli di o de kama sɔgɔmada in na welewelekan min bɛ ne bolo k'a lase maliyɛn ni balima ni sinji bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a lajɛ bɛɛ ka joli di sabula joli nafa ti dɔn ka ban i yɛrɛ tɛ joli yɛrɛ nafa dɔn fo a ka si ma jeli dɛsɛ ka si ka mɔgɔ ma i bɛ sɔrɔ ka joli di nafa dɔn vraiment u k'a lajɛ fɛnɛ ka courage sɔrɔ k'a sɔrɔ nin fête in don nin fête in tɛ o a ka kan fasoden ɲumanya yɛrɛ la bɛɛ ka taa i joli di o ye fasoden ɲumanya dɔ fɛnɛ tamaseere ye. Ne tɔgɔ Malamine Kulibali ne ye yɛlɛma commune 4 mɔgɔ dɔ ye bon ne nana jeli di bi a fɔlɔ jeli di ye habitude ye ne bolo ne bɛ jeli di kɔrɔlen ne ye donneur volontaire ye donc ne bɛ jeli di kɔrɔlen nin y'a à peu près siɲɛ 15 ye ne bɛ jeli di donc o ye a raison fɔlɔ ye filanan o ye fasoden ɲumanya de don ka na jeli di ka banabagatɔw sauver o ye fasoden ɲumanya dɔ ye a sabanan ye min ye joli min bɛ ka di bi a bɛ di an ka surasiw de ma an ka surasi finitigilakaw donc o ye pour que surasi minnu banara kɛlɛkɛyɔrɔ ka se ka olu sauver cogo min na donc voilà ni ye nakun ye bi k'an jeli di yɛlɛma siège la. An balodan k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya sango be joliko dɛsɛ o kana sabati an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra ye kɔɔrisɛnɛnaw olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na ka se ka lajɛrɛ dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ bi jamana ɲɛmaw ka wulikajɔ kɛ n'o tɛ kɔɔri kɔni ma ɲɛ ani o kɔfɛ k'olu ka i ka dɔn k'a fɔ hakɛ dɔw be yen olu bɛ n dara kelen don ko k'u bila u nɔ na o kɛra fara ɲɔgɔn ba ye u ni kunnafonilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kumatigi tun ye maa min ye Agibu Sunkara ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. An ye presse wɛrɛ bi degun dɔ b'an sɛnɛkɛlaw k'aw wele ka na kɛ sababu ye k'a lase jamanakuntigi n'a ka gouvernement bɛɛ ma degun min b'an kan a degun fɔlɔfɔlɔ ye ɲina kɔɔri tiɲɛna Mali fan bɛɛ a ka ja jamana caman ka kɔɔri tiɲɛna an bɛ yɔrɔ min sisan ni gouvernement kɔɔri juru ta sɛnɛkɛlaw bolo waati min bɛ sisan n'a fɔ avril ni mars denmisɛnninw de bɛ nɔgɔ dilan ka don foro la foro fanga banna denmisɛnninw bɛɛ bɛ taa damada la i b'a ye san wɛrɛ kɔɔriko yɛrɛ a tɔ yɛrɛ an t'a dɔn an bɛna fɔ cogo min donc ka ci lase Asimi n'a ka mɔgɔ bɛɛ ma o ka ɲɛ sɛnɛkɛlaw ma fanga tɛ ko laɲini de don o ka nin juru in ta ka bɔ sɛnɛkɛlaw o de kɛra laɲini fɔlɔ filanan ye jumɛn ye an ye laɲini dɔ kɛ Asimi fɛ salo san o san kɔɔrisɛnɛw bɛ kɔɔri sɛnɛ bagan balo dɔw bɛ di ko éleveur ni sɛ maralaw ma mais sɛnɛkɛlaw yɛrɛ tɛ bagan balo in sɔrɔ donc an ye laɲini kɛ a fɛ salo a k'a lajɛ an yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ ka d'an ka sariyaw ma cogo min na ala barika la an b'a fɔ kosɛbɛ a y'a ta ba la kɔɔri mana wurusi gɛrɛni 100 o 100 tan ka di sɛnɛkɛlaw ma gɛrɛni dira ministre de ma ministre m'an wele mais hali sisan an m'a wele k'a fɔ an bɛna sɔrɔ nin cogo la k'a fɔ Asimi a ye baara min kɛ k'a suit pour que cikɛlaw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min sɛnɛkɛlaw ka wariko kuma min fɔra régime dɔ tun bɛ baara tɔgɔ la n'a ka jama wari dɔ de donna nɔ mais ale kɛra baara tɔgɔ yɛrɛ tun bɛ ka sɔrɔ diɲɛ bɔr'o kalama mais jugement nana kɛ k'aw bila o bilalen wari ma ye nka o bilala an bɛ Kasonge fɔyɔrɔ la dɔɔni mais a ye baara ninnu d'o ma a ma waleya Kasonge ko sigi bɛ kɛ kiri kan parce que a ma ɲɛ mais sigi bɛ kɛ sɛnɛkɛlaw y'a kɔnɔ k'a kɔnɔ fo bi sigi ma kɛ kiri kan ɲɛfɔli kɛ sɛnɛkɛlaw ye an b'a ɲini o fɛ wari min bɛ yen wari in ka ɲini ka bɔ k'a di sɛnɛkɛlaw ma resuruni ni kɔɔri feerela tɔnɔ dɔ de bɛ segin ka na k'a di cikɛlaw ma o resuruni o de dunna n'u bɔra yen wari dɔ bɛ yen ko bilankɔrɔ i n'a fɔ an filɛ ka weleda min kɛ gouvernement sa bilankɔrɔ kisi tun bɛ yen ni kɔɔri tiɲɛna san min na o wari de bɛ ta ka kɔɔrisɛnɛw dɛmɛ soit ni kɛfɛnw yɛlɛla i n'a fɔ engrais n'a ɲɔgɔnnaw o wari ka ta ka cikɛlaw dɛmɛ walasa u ka se ka kɔɔri sɛnɛ mais wari fana de dunna donc o wari ni an ka resuruni ani manakun dɔw de bɛ sara cikɛlaw fɛ n'i tɔ na i yɛrɛ bɛ manakun sara o manakun walasa jago kɛ n'a ye o wari ninnu bɛɛ de tunna n terikɛ donc o wari ninnu ka ɲini sɛgɛsɛgɛli ka bɔ la kan minnu y'a dun a ka wɔɔbɛ ka bɔ min ni ɲangini ka kan o ka ɲangi wari hakɛ bɛ taa miliyari 20 kɔ la a ka sɔrɔ a ka di cikɛlaw ma an balodan k'a fɔ ni tun ye Agibu kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi ala ka basi lafiya kolo suma ala k'o sabati n'an bɔra ye seko ni dɔnko o lajɛrɛ ba dɔ taara kɛ Segu dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na o sen fɛ ministre b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko in ɲɛnabɔli ma Ndɔma Abdulaye Diop ale tun bɛ kɛnɛ ka kuma min fɔ o filɛ. An ni jamana wɛrɛ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu mɔgɔ caman nana an ka ambassadeurs ani an ka ministère de la culture mɔgɔw ani ministère des affaires étrangères mɔgɔw an bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko seko ni dɔnko o ye koba de o kan ka kɛ jamana tuloma ye sigiyɔrɔ 2 la fɔlɔ f'an ka faamuya de gɛlɛya minnu b'an ka jamana kan a kɛra lakanani sira ye a kɛra jihadiko min b'an ka jamana kun kan a kɛra sɔrɔ sira yiriwali siraw ye a kɛra hali anw yɛrɛ ka maya ani an jɔyɔrɔ ye min ye Mali ko ani diɲɛ ani farafinna ko la an bɛ fɛ an ka jamanadenw an k'o de bila an kunkolo la k'a fɔ ko an bɛ se ka nin kɛ
jamana bannu États-Unis, Japon, Chine nunu u y'u sigi de ka fɛɛrɛw tigɛ k'a fɔ ye ni san 30 san 50 anw bɛ fɛ ka kɛ nin yɔrɔ de la i bɛ moyen di yɛrɛ ma ka s'a yɔrɔ la mais n'i ma ambition t'i la e yɛrɛ ma fosi défini i b'a fɔ bon don o don ni ne ta ye jeni ka ɲimi ye ni min nana ni ɲ'o sɔrɔ n b'o dun sini n bɛ dɔ wɛrɛ kɔnɔ non il faut que an ka o ko ninnu de yɛlɛma sisan quoi. An balodan ka fɔ ni tun ye ministre min ɲɛsimɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye balama Abdoulaye Diop kɛnɛ in kan an ka seko ni dɔnko o ministre an dogole Gindo ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye min fɔ ye o filɛ. Ni hakilina ye ka culture don Mali diplomatie kɔnɔ k'a yira k'a fɔ diplomatie a tɛ se ka taa culture kɔ munna misalila n'i ye domaine dɔw ta seko ni dɔnko mɔgɔw olu yɛrɛ dɔnnen don ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw la u dɔnnen don ka tɛmɛ jamana yɛrɛ kan donc an b'a fɔ olu ma Mali culture ambassadeur alors olu kumakan a bɛ taa o kumakan lamɛnnen don diɲɛ na maaw dalen don u la u ko ka di mɔgɔw ye donc olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sababu ɲuman caman lase an ka jamana ma donc il faut que o maaba ninnu a ka ɲi an ka olu matarafa an k'u don valeur la u bɛ se ka rôle ɲɛnamanbaw jouer ka nafa lase an ka jamana ma donc ninnu ye hakilinaw ye an bɛ minnu fara fara ɲɔgɔn kan ni hakili falen-falen kɔnɔna na. An balodan ka fɔ ni tun ye ministre kan ye an dogole Gindo u y'a fɔ cogo min da ka di an ka jamana na yarabi Ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye janvier kalo tile 20 kama mɛnɛ kura o sugu la min ye musolakaw kɛrɛnkɛrɛnnen olu fara ɲɔgɔn kan kɛ sugu saniyani yɛrɛ ye o baara min kɛra a ma dɔ b'u ka sariya de an ka daw lamɛn. An y'a laɲini kalo siɲɛ kelen an ka se ka an ka sugu furan k'a ɲaman cɛ an kɔni politiki t'an ta ye dɛ politiki tɛ politiki mɔgɔ t'an kɔ musow yɛrɛ ka laɲini de parce que dumuni fɛn feere yɔrɔ de don degeni feere yɔrɔ don dumuni bɛɛ feere yɔrɔ bi yan commissaire feere yɔrɔ don jaba feere yɔrɔ don ni dun ko dumuni ko sanuya donc an wulila ka se mairie mɔgɔw ma u ka dɛmɛ don an ma ni ɲamancɛminɛw ye ani mobili ye pour que an bɛ se ka an ka sugu sanuya cogo min na donc u y'u seko kɛ u ye mobiliw da an ma ka baarakɛlaw da an ma an ka sugu kɔnɔ musow ye sugu bɛɛ musow ye u ka nin ladege k'a bɛɛ se ka to gouvernement ma vraiment b'a seko kɛ mais aw yɛrɛ minnu ye musow ye an kan ka fara u kan fana pour que an ka jamana n'an ka dugu n'an ka quartier n'an ka sugu bɛ se ka sanuya cogo min na. A sanuya bɛɛ tɛ sanuya dɔn wa sanuya nafa ye mun ye ka bana kunbɛn tɛ yan ni yɔrɔ sanuyara mun ka di ka bɔ sannikɛlaw bɛ don hɛrɛ ni baden na ni yɔrɔ nɔgɔra est-ce que mɔgɔ bɛ don ka sanni kɛ bɛɛ ka wuli ka an ka jamana sanuya ni jamana sanuyara bana bɛ nɔgɔya hɛrɛ bɛ don jamana kɔnɔ. An bɛ légumes de feere o n'a fɔra ko yɔrɔ nɔgɔlen don vraiment a cɛ man ɲi quoi an bɛ maloya kuma dɔ hali mɔgɔ dɔ tun tɛ se ka sira tigɛ ka to an ka magasin kɔnɔ ala ni nɔgɔ bolo donc bi kɔni an b'a la barika da ɲaman min bɔra sugu kɔnɔ a ka ca ni san 10 ye a ɲaman yɛlɛma deli ka bɔ donc vraiment bɛɛ nisɔndiyalen don a ko kɔnɔ. Saniya yɛrɛ tɛ taa musow kɔ ni musow yɛrɛ ye initiative ta ka fara ɲɔgɔn kan ka f'u bɛ yɔrɔ jɛya donc vraiment o ye fɛn de ye fɛn min n'u kan ka encourager a la i y'a faamu donc n'i sera ka cɛ ni muso denmisɛnninw bɛɛ b'u kɔ vraiment komi nin tunun kan siɲɛ wɛrɛ ta n'an bɔra kalama joona siɲɛ wɛrɛ an bɛ na an bɛ fara ɲɔgɔn kan an kan ka min kɛ an b'o kɛ sinon musow ka nin baara in dan t'a la an bɛ foli de d'u ma u ni ce u ni baraji u y'a k'u yɛrɛ. An balodan ka fɔ ni tun ye musolaka dɔw kan ye mɛnɛkura u y'a fɔ cogo min na a ye dɛmɛ ka wara la i yɛrɛ ka sɔrɔ a kunyafɛ ala fɛ o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ala ka nin baara ni ka ninnu ka ɲɛta ye n'an bɔra ye min ye CSDM ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ dɔgɔfɛrɛn tɛmɛ ka kunnafonilaw wele o sen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu Boli u y'ale ko fɔ k'a fɔ ko bibi na k'a bɛ ka fɛn dɔw fɔ Tapital Pulaku la ko fɔ jamana ka wulikajɔ de kɛ ka se ka ka dɔn Segu Boli ka se k'a wele ko jamana k'a jɔ a jɔyɔrɔ la n'o tɛ k'a tɛna bɛn Mohamɛdi Serifu Hayidara ye kuma min fɔ ye o filɛ. O fɛn fɔlɔ o bɛ boli Serifu Alayi Bonni ka accusation a ye cadre fɔlɔw ko accuser a bɔra tuma caman a ye fɛn caman fɔ min tɛ tiɲɛ ye mais fɛn min ka jugu n'a bɛɛ ye k'a fɔ ko an ka président ni ye Abuso ye o taara ka taa tɔgɔw de di mɔgɔw minnu bɛ Tapital Pulaku kɔnɔ minnu ye terroriste bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw o kumakan ka jugu dɛ mɔgɔ si tɛ an tɛmɛla la min ni jihadiste bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o mɔgɔw bɛ yen an b'a fɔ a ye a ye liste nin labɔ k'a yira n'a dun m'a yira a b'a dɔn ale yɛrɛ sari ye sɔsɔ donc k'a fɔ a ye Serifu Alayi Bonni i ye fɛn min fɔ i y'a bɔ ka a sɛbɛntiya ka bɔ ka mɔgɔw tɔgɔ di i ye accusation min kɛ an ka président na an ma jɛn n'a ye a jogo t'o ye a kɛ wɛrɛ tɛ donc i y'a lawuli kun min kama an bɔra a kalama fana mais a to ne sinɛ sa e ye fɛn min fɔ dunan bɛɛ y'a mɛn hɔrɔnya yɛrɛ kɛnɛ kan i kan ka bɔ k'a fɔ ko ne ye min fɔ o de ye nin o ye pɔn kelen a ye pɔn filanan an y'a mɛn k'a fɔ ko Ujangine
a ko terroriste fɔlɔfɔlɔ ye El Hadj Oumar Tall ani Sékou Amadou ko tɛ se ka bɛn cogoyasi la mɔgɔ baw de don mɔgɔ minnu don Afrique yɛrɛ tɛ diɲɛ bɛɛ ka mɔgɔw de don an tɛ se k'an sigi k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ bɔ k'an ka mɔgɔba ninnu dɔgɔya ni cogoya in na k'a fɔ galon de don galon finfafin an tɛna bɛn n'a ye an b'a fɔ gouvernement fana ye o y'a kɛ responsabilité nin ko nin na an tɛ se ka sɔn k'a fɔ ko El Hadj Oumar Tall ani Sékou Amadou mɔgɔw bɛ bɔ k'u neni k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ a la fo k'o dabila Bozangire Ali Dɔrɔba olu de y'o fɔ sabanan o de ye CDM tubabukan na ko comité de défense des militaires ne ko jamaw jɔn de ministère de défense jamana nin kɔnɔ jɔn de ye Mali kunna yɛlɛ militaire ta n'aw ko aw ye comité de défense des militaires militaire de bɛ an défendre et depuis quand an civil militaire défend o b'a yira dɔrɔn k'a fɔ u bɛ min na u bɛ kan fo de la u bɛ wari ɲini sira de la u b'a fɛ fɛn ka d'u ma an tɛna jɛn n'a ye bi an tɛna jɛn n'a ye sini u bɔra tumakɔn caman k'a fɔ ko territoire pulaku ko an ni terroriste bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko territoire pulaku a récépissé ka kan ka annulé alors an b'a f'u ye k'a fɔ ko an t'u jugu ye mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ militaire ninnu dɛmɛ parce que n'i y'a fɔ bi Mali ani kunu Mali n ko militaire de don donc u y'a dɔn k'a fɔ ko an t'u jugu ye o bi kuma kirikara min na u y'a dabila. an balodan ka fɔ ni tun ye Mamadu Serifu Hayidara ni tun ye Ale Kaɲe ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛnɲɔgɔnya yarabi Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye festival min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko Ogobanya o baaraw sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ na o dayɛlɛli baaraw sigiri sen kan a sen fɛ min ye Guinea dɔgɔ ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ o ye Nuhu Tapil ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. ɲinan ta Ogobanya an b'a fɛ ka mun de yira bon ka yira d'abord an bɛɛ kelen maliyɛn bɛɛ kelen ye an ka danbe la an bɛɛ kelen ye bɛɛ n'i ka danbe de don mais n'i y'a lajɛ n'i ye Mali communauté caman lajɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'o don ko caman na donc Ogobanya tɛ fɛn wɛrɛ ye dɔrɔn ka yira maliyɛn bɛɛ la an bɛɛ kelen ye ɲinan an ye mɔgɔ minnu wele k'a kɛ invité d'honneur o ye an ka cousin ninnu ye Tamasɛku parce que Tamasɛki ni dɔgɔnɔ cɛ fana an cɛ ka gɛlɛn o ye kabini lawale ko caman kɛra ni ko n b'a fɔ a ka jan mais maliyɛnw kan ka faamu k'a fɔ kɛlɛ kɛra tuma min na dɔgɔnɔw de bɔra yan fo ka taa fo Kidal kulu la ka taa an balimakɛw Tamasɛku sɔrɔ yen o y'a sɔrɔ mɔgɔ si tun tɛ se ka taa yen mais sinankunya in kama an taara an ye ɲɔgɔn ye an kumana an seginna k'a foyi man sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ vraiment culture ye fɛn caman ye donc o de kosɔn ka waleɲuman dɔn Tamasɛku la ɲinan ta an y'u bila ɲɛfɛ mais Ogobanya ye maliyɛn bɛɛ de ta de su ni tile bɛɛ bɛ kɛ yan an bɛ tulon b'a la artistes b'a la artisans bɛ marché exposé fɛn caman artisanat minnu tun bɛ kɛ fo sisan a tɛ se ka kɛ parce que insécurité nalen kosɔn mɔgɔw tɛ se ka taa dɔgɔnɔ dugu la donc bɛɛ bɛ na yan semaine kelen kɔnɔ san kɔnɔ pour que u ka fɛn bɛɛ u ka seko yira. an balodan ka fɔ ni tun ye Nuhu Tapil kan ye kɛnɛ in ka Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ ka yɛrɛ kuma min fɔ an ka Choguel Kokala Mayiga ministre ɲɛma an k'a lamɛn. I ye Guinea dogon ka festival lajɛ n hakili jiginna fɛn dɔ la a y'a don le 14 janvier an kun bɛ ka souveraineté an ka Mali hɔrɔnya yɛlɛma hɔrɔnya k'a lasigi an ma salo ne ye yɛlɛma hɔrɔn kuma fɔ yan dɔgɔnɔw ye kɛlɛ min kɛ jamana tubabu bɛ yan yɔrɔ la o y'a fɔ yan ko bataille de Talbi yɔrɔ caman bɛ se ka fɔ mais o donna bɛɛ hakili la parce que an ka jamanadenw u t'a fɛ maa wɛrɛ k'u mara i bɛ se ka na ni marifa ye k'i sigi jagoya mais i tɛ se k'u mara n'u ma sɔn donc u y'o hakili jugu o la ka tila k'a fɔ ko u ye minnu invité ko Tamasɛku olu fana u b'a fɔ ma ko bataille de Takuba o bɛɛ historien bɛɛ hakili la u ye kɛlɛ min kɛ donc Mali jamanaw bɛɛ ka bɔ Kayi ka taa fo Andarambokan ka taa fo Kidal an tɛ sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka mara o de yirila mɔgɔw la donc ala barika la a ye président sɔrɔ ni y'o sira ta sisan o de kama n k'u ma ko n b'u fo parce que u ye président a bɛ baara min na gouvernement bɛ baara min na u y'a ladɔn an ye k'a f'u ye jamanadenw bɛ kan ka nin festival ɲɔgɔn organiser kɔrɔbɔrɔw ka organiser ne yɛrɛ ni ne kun tɛ premier la ne kun bɛ dɔw Tamasɛki muso ninnu fɛ an kun bɛ taga an b'a kɛ. an balodan ka fɔ ni tun ye ministre ɲɛma Kaɲe ye Dr Choguel Kokala Mayiga fɔracogo na an bɛ dugawu kɛ wulikɛjɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma min da kɛra an ka jamana la ka kɛ ten n'an bɔra ye parti politique bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale wele ko PCR o ɲɛma jamana kɛrɛnkɛrɛnnen jamana fila bɔɲɔgɔnko min ye ka Senegal jamana ni Côte d'Ivoire jamana olu sifinnakaw wulila ni ka taa ale ɲɛma fɛ yen n'i y'a sɔrɔ farafinna jamanaw ka parti politique minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu kannabilalen bɛ olu ka ɲɛma fana don Ousmane Ben Fana Traoré u taara ale yɔrɔ la o senfɛ min ye Côte d'Ivoirekaw ka ciden
Sangura folila ka tila ka laɲini k'a fɛ o ye Mamadu Sise o kuma min fɔ ye o filɛ. An nakun bɛɛ fana fɛ bi alhamdulillah hɛrɛ lo Sangura sela an la Sangura foli kɛ bɛɛ fana ye ka a yira la a bɛ min kɛ Ivoirien ye a ka d'an ye ani an bɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile ni an mako bɛ fɛn na a lɔlen bɛ n'an ye ni problème dɔ bɛ yen ale de bɛ a fɔ a ɲɛna a kana kɛ tan a y'a kɛ tan alhamdulillah n'a ye conseil d'a ma n'an tagala o sɛ kan fili tɛ sɔrɔ a la donc ni o mɔgɔ ba suguya b'a bolo ni san yɛlɛma sera a ka fisa a ye na ka na yira la i bɛ min k'a ɲɛ fɛn t'an bolo k'a d'i ma dɛ mais an y'a foli ka ɲuman o b'i ye an ta laɲini min ye jɛɲɔgɔnya b'a ni ɲɔgɔn cɛ hali bisa masa selima ala dɔ fara kan ala lanaya caman sɔrɔ a kɔnɔla la min bɛ kɛ hɛrɛ ye an ma min bɛ kɛ hɛrɛ ye an ni jamanaden tɔ ye ma. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Kɔnɔwarikaw ka mɔgɔbɔ ye min ye Senegalikaw ka mɔgɔbɔ ye Elhaji Ibrahim Gise ale tun bɛ Senegal tɔgɔ la kɛnɛ in kan ale ye kuma min fɔ o filɛ. An nana bɔ a ye Senegal communauté min sigilen bɛ Mali la an kan ka ɲɔgɔn ye dɔw kɛ o ɲɔgɔn ye kɔnɔ an mɔgɔ tun bɛ parrain de la mɔgɔ min se k'an ka événement parrainer donc an y'an ka choix porter président Traoré pour que a ka kɛ a don parrain voilà an kun nana ni o lettre de ko kɔnɔ o d'a ma bi a ka du kɔnɔ yan o kɔnɔna na an b'a fɛ ka tournoi dɔ organiser ka ɲɛnajɛ dɔ kɛ pour que jeunes minnu bɛ Mali kɔnɔ wɔlɔfɔ jeunes minnu bɛ yan parce que an y'a remarqué ko problème caman min bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan a caman bɛ se jeunes de ma tuma bɛ ni n taara intervention na police la ou bien gendarmerie ou bien dans les tribunaux généralement a bɛ jeunes de donc an y'a ye ko jeunes ninnu information problème b'u la fɛn caman bɛ u t'a kalama de voilà donc an ye ɲɛnajɛ in organiser pour ka se ka jeunes lasɔrɔ ka se ka baro k'u fɛ k'u ladɔnniya ka taabolo yir'u la u kan ka min kɛ Mali kɔnɔ ani u man ka min kɛ k'o bɛɛ yir'u la voilà donc o kɔnɔna na an mago bɛ mɔgɔ de la mɔgɔ min y'a dɔn o bɛ se ka kɛ an ka parrain voilà comme ala y'a kɛ an ni président Traoré an ka relation a mɛnna parce que fɛn caman b'an cɛ a bɛ dɛmɛ caman kɛ ka ɲɛsin communauté ma hali ci caman bɛ yen ni ne yɛrɛ mago b'a la an ka jamana président fɛ a caman bɛ ale de b'a ci la s'a ma directement voilà donc o kɔnɔna na o kɛlen ka u ka choix porter a kan vraiment a diyara ne ye kosɛbɛ parce que o ye bonyalasigi de ye ne ma. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Senegalikaw ka mɔgɔbɔ ye n'o ye Elhaji Ibrahim Gise u taara ale yɛrɛ min yɔrɔ n'o ye Ousmane Ben Fana Traoré a yɛrɛ ye kuma min fɔ k'u bisimila o filɛ. Ivoirien minnu bɛ Mali la ani Sénégalais minnu bɛ Mali la bon u nana ka na bonya d'an kan u nana an fo cikan dɔw fana b'u fɛ k'o fɔ n ye u nana fana ka na barika d'an ye ka d'a kan ko caman tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ u nana foliw kɛ k'an waleɲuman dɔn o hukumu kɔnɔ an kumana Mali ni Côte d'Ivoire ani Sénégal cɛ bonya kɔrɔ minnu b'an cɛ jɛɲɔgɔnya minnu bɛ balimaya minnu b'an ɲɔgɔn cɛ an kumana olu kan ka dugawu kɛ ala ka olu sinsin hali bi ala ka na ni bɛn ani ni jamana fila n'o ye Côte d'Ivoire ni Sénégal ye masakɛ fila min fana bɛ yen n'o ye Macky Sall ye n'o ye Union africaine président ye bi ani n'o ye Alassane Ouattara ye an y'u ka bonyaw fana kɛ k'u fana ka foli kɛ i y'a ye fana an ye président Assimi fana an y'a fana ka foli kɛ ka da kan gɛlɛya tuma ni Côte d'Ivoire cɛ a ye baara ɲuman min kɛ ka Côte d'Ivoire sɔrɔsiw k'u bila u ka t'u ka so ka kɛ bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ an y'o ka foli kɛ an kumana fana an ka sɔrɔsiw kan an ka sɔrɔsiw ka sayɛlɛma seli an ka sɔrɔsiw u sɛgɛnna ne b'a fɔ don o don u joli bɛ ka bɔ anw de armée ko politique ko tɛ an denw de don an dɔw de don u bɛ ka sa anw de u bɛ ka anw ka drapeau de kɔlɔsi u bɛ ka kɛ ko de anw ni kojugu tɛ donc u ka kan ni foli ye u ka kan ni dɛmɛ yɛlɛma hɔrɔnya min n'a dira an ma Modibo Keyita tile la ni o yɛlɛma hɔrɔnya armée ka kɛ armée ka bangeni k'o bonya k'o kɛ ni janvier kalo in o tile 20 k'o kɛ o san 62 k'o kɛ o de anniversaire ka ko ye o kan ka miiri diya bibi na n'a fɔra ko anw bɛ fɛ ko o yɛrɛma hɔrɔnya kelen k'o segin an yɛrɛ ma danbe kɔnɔ bonya kɔnɔ o ka kan n'i ka armée n'a t'i fɛ yen jamana wɛrɛ ka armée de b'i fɛ yen dɛ o kɔni o tɛ wuli fiyewu i ka armée ka dɛmɛ a ka kɔrɔta a ka sankɔrɔta a ka minɛnw sɔrɔ a ka bɔ a yɛrɛ la o ka kan dɛ walahi o tɛ politique kuma ye maliyɛn den bɛɛ kan ka sɔn o ma parce que an mago b'o la o de bɛ na ni kisi o de bɛ na ni tangali ye armée ye bɛɛ de ta ye politique kuma kan ka bɔ armée ko la ka armée dɛmɛ k'u soutien an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Ousmane Ben Fana Traoré kan ye kuma kɔrɔmɔrɔ cɛ dɛrɛ bi wulikajɔ min kɛlen furu fɛ min da ka d'an ka jamanaw la ala k'a bila sira kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kana na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ Ukraine jamana kan bi a jirala k'a fɔ ko dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la ko fɛn min ye Ukraine kunkanko minisiri dɔ ye ale ni a ka dangan a jirala ko olu bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ avion kasara ye min kɛra Ukraine marabolo dɔ la a jirala ko ni avion kasara in yɛrɛ ko a sɔrɔla min senfɛ ko maa t'a a cogoya dɔn barisa ko avion yɛrɛ k'a taara bin kalanso dɔ kɛrɛfɛ min yɛrɛ kɛra sababu a yɔrɔ
la maa 12 k'olu de bɔnɛna u ni na nka nin waati na jirala k'a fɔ ko maa joginta ko u cayara kosɛbɛ wale in yɛrɛ kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔ n'an bɔra an taa Israel jamana kan Israel minisiri ɲɛma n'ale Benjamin a jirala k'a fɔ ko jamana kɔnɔ ko minisiri a bolo bɔ a ka baaraw la a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye jamana kiriso ye sa ko o ye maa min sugandi k'a bila minisiriya in na nin waati in na ko o ye Ari Derin ye a jirala k'a fɔ ko ni cɛ kɔfɔlen yɛrɛ ko min bolobolen filɛ baara la nin ye ko yurugu ko caman ko kun bɛ a nɔfɛ ani k'a fara jalakiw kan n'an bɔra n'an taa Faransi jamana kan Faransi ni Allemagne cɛ maa ɲɛmaw a jirala k'a fɔ k'olu kun ye bɛnkan sɛbɛn dɔ waleya min yɛrɛ k'a jirala k'a fɔ ko ɲinɛ kun bɛ bɛn a san 60 ma dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la k'u bɔra k'u baaraw layɛlɛmaya Faransi jamana kan a jirala k'a fɔ k'u ye lase caman kɛ k'u bɛna baara ɲɔgɔnya kuraw caman ta u ni ɲɔgɔn cɛ ko kura n'an bɔra an taa Algérie jamana kan finitigilakaw ka avion ye kasara dɔ sɔrɔ min kɛra sababu ye ni finitigilaka maa 3 kun b'a kɔnɔ a jirala ko ni finitigilaka maa 7 yɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw ye ko jalabaw fana ko kun b'u bolo ko avion kasara yɛrɛ sɔrɔla tɛnɛndon ni waati na kɛra u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ wulikajɔw bɛ sen na kun bɛ ɲa ni avion kasara in ye an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun y'o dɔ ye an bɛ dugawu kɛ Rabiya la kasara a fitinin fara e ka dɔn a kunbaba ka Sebi Masaramani ye Ala kan kisi kasaraw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ka se diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka basigi lafiya ni k'o sabati